بالله من الشيطان الرجيم. أن تغنيني على في كبو شيطان إبليس تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تكبر كما على مي جهنة لوكوليتي أن الله رهنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة يونس. أم بسورة يونس نفتقو دلا. نعم. تقفلنا. للذين على كوكوا بمغوي أحسنوا منو ينيما كجينا يا الحسنى على جنا بولوي وزيادة فمر فرامباكا نعم غالير على دبودو للذين أحسنوا أبي مغوي نعم منو غرا نيما كبوي على كدغكولو كايا نعم الحسنى على جنا نيما بوي نعم nga alijine nyuma be jeni nyuma ngelaw wasaba mana ala ka nge nyuma ngelaw amin wa ziyada ako wa do fara mbaka Allahu akbar yado ako husna o ye nyuma nya da ko ako wa ziyada ko fen wore fara mbaka ko o Quran tafsir chama ngo wa ziyada inde na'am an-nazaru ila wajhihi ta'ala ko de setigi ala ɲɛda filɛli ye alijinana denw fɛ do dɔ bi d'u ma u bɛ taa ala filɛ la o tuma na lahara an b'a ma ye o hadisa jɛmanw jɛlen don nka mɔgɔw ma min faamu la tudrikuhu al-absar al-idrak wa ru'ya shay'an u tɛ kelen yɛrɛ ye fiyewu ala ko la tudrikuhu al-absar mais a m'a fɔ la tarahu al-absar al-idrak wa ru'ya tara shay'an wa la tudriku mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ ye ko ala ko ɲɛ t'ale ye wa ni mɔgɔ min y'a fɔ ten i jalakilen tɛ n'a sɔrɔla i b'a kɔrɔ faamu ka ban a bɛ se ka k'o ye nka idraku ani yeli u tɛ kelen ye mɔgɔ bɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ i ma idraku masalan foro la sisan sɛnɛkɛlaw de b'o ɲɛ dɔn sa bɛ bɔ i yɛrɛ ni ala cɛ i y'a ye sa don mais sa modèle jumɛn don i y'a ye kɔni walakin lam tudriku haqiqatahu bon o la sa modèle sa jumɛn don dangala don wa ngorongo don wa fɔfɔni don wa mais sa kɔni don i y'a ye i ɲɛna o y'a dɔn sa don walakin lam tudriku la haqiqa o tuma na i ma se k'a farafasiya o tuma na idraku de ye ka fɛn ye k'a sila sa o tuma na ala ko ɲɛ t'ale si la sa mais ale bɛ ɲɛw si la sa nka a m'a fɔ ɲɛ t'a ye aha i y'a ye cogo di o tuma na lahara wa ziyada o ziyada tu in o tuma na tafsiri caman ko k'o de ye ala filɛli ye ala yeli an m'a fɔ ka idraku dɛ k'a ye mɔgɔw bɛ taa ala filɛ nka a filɛ yɔrɔ la yala a b'a idraku wa la o kuma ti yan parce que a tɛ se ka idraku mun na la tudriku al-absar hatta lahara do la tudriku al-absar a b'i ye kɔni nka a ti dɔn a ti si la sa mun na mɔgɔw b'a ye n'u ka ɲumanya hakɛ de amalu ye mutafawitaw ye cogo min na urubuya fana bɛ ten e b'a ye cogo dɔ la i ka ɲumanya hakɛ ni i ka waliyuya hakɛ la nin ka waliyuya kilo ka girin ta ye o b'a ye cogo min na o n'e ta tɛ kelen nin fana kɛra kutubu ye o b'aw bɛɛ sanfɛ o b'a ye cogo min na o n'e ta tɛ kelen nin ye nabi ɲuman ye o ka ye cogo n'e ta tɛ kelen nin ye kira ye o ka ye cogo n'aw ta tɛ kelen tuma na hatala an aya kelen de bɛ segin la tudrikuhu al-absar la tudrikuhu al-absar walakin yarahu al-uyun tarahu al-uyun ila rabbiha naziratun
aha ila rabbiha nazira o kumana an bɛ ala ye mais a m'a fɔ ko an b'a ye bil idrak bal nazira mazid ayiwa o kumana ko wa jidi c'est-à-dire jidi bɛ yen quoi e ɲɛna ko in bɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ a tɛmɛ n b'o bɛɛ kan ala k'a nɔgɔya ni maa min bɔnɛna nin ɲinini na a kɛra o de la parce que saya ye cunkan de ye i bɛ sa tuma o tuma ala dɔrɔn de b'a dɔn mana i bɛ fɛn o fɛn labɛn o y'i ka jɔnya hakɛ de ye a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min wulila ka boli bili kan i yɛrɛ b'a dɔn i tɛ taa yɔrɔ jan o i tɛ taa yɔrɔ jan dɛ diɲɛlatigɛ ye nin de ye o t'an bali ka baara kɛ ni kira ka hadisa ye i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan n'i bɛ baara kɛ diɲɛ ye ko i k'a k'i sɛbɛ la i sɛbɛ la in kɔrɔ tɛ ko i bɛ to yan dɛ i sɛbɛ la kɔrɔ de ye ko i kana siri mɔgɔ la i kana kɛ kɛlu ye ala nasi mana minnu banna anw ti fɛn kɛ an mana buru kunkurunin min sɔrɔ an b'o ɲimi bon o y'olu ka faamu ye ala ko la mais ala kira sɔrɔla salama hadisa sɔhihi la a ye cɛ dɔ ɲininka a ko gɛlɛya b'i kan a ko n bɛ ala tanu kira ko a ma ko i bɛ ala tanu a ko mais duloki in bɛɛ fara-faralen don a ko o kɔni kɛra a ko n'ala ye hɛrɛ kɛ jɔn ye ala bɛ fɛ k'a ka hɛrɛ nɔya a ka jɔn na o ye ala barika da ye ayiwa nasibaka fi ayiwa alhamdulillah sahih ayiwa alhamdulillah jazakumullah khair ala ko i kana ɲinɛ i ni yɔrɔ kɔ diɲɛ na dɛ a bɛɛ bɛ yan de o alijinɛ in bɛ sɔrɔ yan de ala bɛ sɔrɔ yan de kafiriya bɛ sɔrɔ yan de k'i kɔ don ala ma a bɛ sɔrɔ yan de kumana fo mɔgɔ ka baara kɛ ka fɛn ɲini fɛn dibaa o ye ala ye mais jɔn bɛ wuli k'a ɲini a b'a janto nin na dɛ o kumana ala ko wa ziyadatun wa jidi bɛ yen dɛ o kumana sɔhi muslimu de ko o de ye nazaru ye ila wajihil karim k'o de ye ala ɲɛda filɛli ye o hadisa in sɔhi muslimu de bɛ na n'a ye naam ولا يرهق وجوههم قطر findiw ɲɛda sɔrɔ ولا ذلة wa dɔgɔyalima t'a sɔrɔ أولئك o tigilamaw أصحاب الجنة alijinɛdenw don olu tigitigi فيها o bɛ alijinɛ kɔnɔ khaliduna o duminen bɛ i y'a ye wala yarhaku wujuhahum qatarun qatarun de kɔrɔ ye nɔ mana nɔfin tafsiri dɔw b'a fɔ ni mɔgɔ n'u tun ye mɔgɔ minɛ jɛnɛya la fɔlɔ walima wale jugula laada tɛ sɔn min ma u b'i kun di k'i yɛlɛ fali kan k'i kɔ don fali bobara ma o kumana fɛn k'i ɲɛsin fali kɔ ma c'est-à-dire i t'i ɲɛsin wijiha ma quoi wala i b'i ɲɛsin fali kɔ ma fali bɛ taa ni e kɔ de ye k'e ɲɛsinnen to a kɔ ma kumana e bɛ don dugu kɔnɔ ten bɛɛ b'a dɔn ko c'est-à-dire i ye danaya tiɲɛ quoi i ye ko dɔ kɛ hɔrɔn ti min kɛ o kumana u bɛ fɛn finmanw k'i ɲɛda la kumana n'o kɛra i ɲɛda la o kɔrɔ ye ko finman b'a ɲɛda la maani don kumana ko ala y'o de fɔ yan ko wala yarhaqu wujuhahum qatrun ko tomi finman ti kɛ u ɲɛda la kumana mɛ qatru yɛrɛ asulu ye wobaru de ye ani dibi wobaru ye mun ye gɔngɔn mana da ɲɛda la ni sɛnɛkɛla ni daba samana ka se degré dɔ la waatinin dɔ la n'i nana ɲɛda filɛ i b'a sɔrɔ a falen don buguri la ten wɔsiji faralen kan o bɛ wele ko kataru o n'a ɲɔgɔnnaw o kumana ko o ti kɛ u ɲɛda la lahara parce que o ye taamasiyɛn jugu de ye o kumana ala y'a fara a kan ko wala zillatu wa dɔgɔyali t'u sɔrɔ kumana kataru bɛna de k'i dɔgɔya kataru t'i sɔrɔ wala zillatun wa dɔgɔyali t'i sɔrɔ bonya da don o kumana zillatu huna el kaaba ɲɛgan
ani ɲɛ yɛrɛ ye cogo i n'a fɔ ni bi maana ni mɔgɔ fɛn min bɛ s'i la n'o y'i sɔrɔ i bɛ kɛ cogo min na ni waraba ko a bi fɛngɛ kungo kɔnɔ fɛn dɔ minɛ sisan a ma boli yɔrɔ sɔrɔ a bɛ kɛ cogo min na o ye Kaaba de ye o kumana zilla don parce que fɛn min bɛna minɛ o bɛ s'a la wa a ɲɛ tɛ boli yɔrɔ wɛrɛ la bon adamaden fana bi ten ni so minɛna a bɛ kɛ cogo min na mɔgɔw bolo ɲɛda ni fari bi fa a tɛ se ka jama ka sɔrɔ hɔrɔn don nka a y'a yɛrɛ bɔ o kumana o de ye zilla ye sisan naam ulayika ko tigilama ashabul jannati olu de ye alijinɛ ye allazina ahsanu olu de ye alijinɛ tigiw ye hum fiha khaliduna wa udumi ma kɔnɔ dɛ bɔli t'a la o kumana ila masha Allah jawo tɛ bɔli ye ala ko ya hum fiha khaliduna k'u duminen de don a kɔnɔ u ti bɔ a faamuna a ko cogo di ko ulaika ashabul jannati jɔn allazina ahsanu o kumana kana maa wɛrɛ ta lamɛn bilen alijinɛtigi ko minnu ye ɲuman kɛ dɛ ko wa olu de ta ye alijinɛ ye minnu ye ɲuman kɛ na a ko nka mɔgɔ wɛrɛ minnu sa n'olu y'u bolo don walejugu la a sara wɛrɛ tɛ walejugu la dɛ misliha fo a bɔɲɔgɔnko naam dɔgɔyalima b'u sɔrɔ a to olu kɔni bolokun ka bɔ Ala ma min asimin tanganba la foyi tɛ se k'u tanga ka bɔ balawu ma tuguni n'o dɔgɔyalima sera i ma n'u ye i b'a fɔ k'u ɲɛdaw munna tigɛli dɔ la mina leele su la zuleman min sɛbɛkɔrɔfin bɛ o tigilamaw olu ye tasuma dunkew ye u tigitigi u bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ khaliduna k'u ti bɔ wallazina kasabu o don a kasabu sayyiati i k'a dɔn mɔgɔ minnu ye walejugu kɛ sa ka baarajugu kɛ n'o ye filangafoyaw ye n'o ye mɔgɔ tɔɲɔw ye n'o ye hasidiyaw ni dansagow ye Ala ko min kana kɛ minnu y'o kɛ parce que u bɛ ikhtisaru kɛ souvent ko kasabu sayyiati k'o de ye allazina ashraku o kumana a bɛɛ mana kɛ ishiraku ye o kumana fɛn wɛrɛ tɛ yen bilen dɛ zulumu kɛra ishiraku ye ayiwa a tɔgɔ ye di seya fana kɛra ishiraku ye mujirimu fana kɛra ishiraku ye o kumana fɛn bɛɛ ye bolisɔn ye sa la o kumana foyi o tɛ a bɛ taa a fɔ cogo la wala fo a ka to arabuw ka kan de la arabu t'u yɛrɛ neni o kumana seyiatu de kɔrɔ ye tiɲɛni kow bolisɔn b'o la jɛnɛya b'o la hasidiya b'o la dabalijugu b'o la galontigɛ b'o la o kumana Ala ko lezina kasabu seyiati minnu ye baarajugu kɛ nin diɲɛ in kɔnɔ yan ko maa ti don dala u ɲɛna jaza'u seyiatin bi misliha ko ale Ala ma sara wɛrɛ ye walejugu la a bɔɲɔgɔnko kɔ o don dɛ wa ya'fu an kasir a bi yafa caman yɛrɛ kɔ n'o tɛ maa caman tɛ alijinɛ sɔrɔ dɛ wa ya'fu an kasir a faamuna wa tarhaquhum zilla dɔgɔyalima b'u ɲɛda sɔrɔ dɛ parce que n'i dɛrɛna mɛlɛkɛw fɛ ka ban i b'i kun ni suli sa i tɛ se ka i kun kɔrɔta bilen dɔgɔyalima b'i sɔrɔ ma lahum minallahi min asimin wa nin balawu in kɔni nalen foyi t'u bolo ye min bɛ se k'u porokoto Ala la n ka seeko ko tan n ka boli ko tan n bɛ nin boli in bato n karamɔgɔ ko tan an ka alimami ko tan la Ala ko di o kumana sisan kɔni Ala y'a fɔ k'a ban dɛ ko ma lahum minallahi min asimin foyi tɛ se k'u tila ni Ala la ye foyi
foyi o de la wuruditigiw an b'u défend fo ka taa an sa nka tiɲɛtigiw ko don Sean Chan n'i y'a ka kitabu kɔnɔna lajɛ Sean Chan yɛrɛ ye min fɔ jogo kan a ka bon hakili ma wallahi o to yen a ka kalanden dɔ bɛ yen Ibrahim Niass Kaolack o ka nazumu dɔw bɛ yen a bɛ min fɔ jogo kan c'est-à-dire n'i y'a mɛn i b'a dɔn nin de ye taasira ye wallahi mais n'i tilala ka wuruditigi caman ye bi ko nin de tɛ fɔ kɔlɔsi de bɛ se ka maa kisi seko ye sira min jira i la ale tɛmɛna min fɛ n'i y'o bila i bɛ taa jahanama kɔnɔ tiɲɛ bangenen don seko si tɛ yen diɲɛ na min tɔgɔ bɛ fɔ bi ko a y'a ka kalanden bila ko walejugu kɛ ko ne b'i garanti ko a tɛ yen ale yɛrɛ ye jɔnni ye seko yɛrɛ t'a dɔn ale bɛ kɛ cogo min na o a ye bonya min sɔrɔ ala ɲɛsiranya de y'a d'a ma ala labatoli de y'a d'a ma ala labatoli ye e bonya e bɛ se ka maa bila o ka ala sɔsɔ ko e b'o kisi kumana an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nkalon don seko ye u ka muridu bɛɛ bila ala ka sira de kan tout mais ni min ikhtisaru la i yɛrɛ kun na sa o de bɛ se k'a ka seko tɔgɔ tiɲɛ o de bɛ se ka manamanakaw fɔ mais o ni u ka dɔnkiliw tɛ kelen ye u bɛ to ka tasijiw minnu kɛ ka kuma dɔw fɔ o kuma dɔw ka bon hakiliw ma mais n ka kuma t'o sɔdadu kɔnɔ malangolo minnu bɛ ko wurudi b'u bolo u tɛ foyi la dugukolo ka tiɲɛni kɔ n kan bɛ olu de ma wurudi sɛbɛ bɛ maa o maa bolo i tɛ kɛ hasidi n ko ziyada de don ka kɛ ala fɛ ka sɔn ala la ka sɔn ala kira la ko nin t'a ɲɛ dɛ n bɛ seko ta fara kan tuguni tari na jɛ yɛrɛ wurudi ye nin de ye o tigi bɛ se ka kɛ hasidi ye o bɛ se ka kɛ ɲɛngo ye o bɛ se ka kɛ nkalontigɛla ye o bɛ se ka kɛ n ti maa tɔgɔ mɛn n yɛrɛ kɔ nkalon don firawunɛw don ala mɔgɔw tɛ sekow ma kalandenw bila sira jugu kan u ye wulibali de f'u ye ni kalanden min y'o sira bila ko e bɛ seko nɔfɛ seko ka danga b'i kan ni seko tun ye hasidi ye a tɔgɔ tɛ fɔ n'a fɔra ko a ɲɛ tɛ da maa si k'a yɛrɛ kɔ ala tɛ sɔn a tɔgɔ ka fɔ hasidi mako salen don ala ka n'an k'a ye kuma in bɛ faamu ko kisi b'a t'u la ala bolo dɛ ni ɲangata wulila lahara i b'a dɔn foyi tɛ se k'i bɔ ala bolo ye foyi foyi